Ambalima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usmane Eric Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛ février kalo tile 21 ka taa bila karidon na février kalo tile 27 dolo jate la fonɛnɛ kalo sabanan tile 4 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila fonɛnɛ kalo sabanan tile 10 na doloba min nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o de ye lifanti ni nanzaraw b'a wele ko Neptune o lifanti dolo in o nɔrɔ de barikalen don o kɔrɔ b'a yira k'an bi buruju so 12nan mɔgɔw n'o ye poisson ye an bɛ poisson mɔgɔw ka so ka bɛn ni wagati ma sɔni an bɛ don wagati wɛrɛw kɔnɔna na nka ni wagati in na an bɛnna fonɛnɛ de ma an bɛ fonɛnɛ wagati sabanan na den minnu mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma olu ka adamadenya bɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan wulikajɔ bɛna diya mɔgɔ minnu ye nka mɔgɔ minnu ni u jɛɲɔgɔnw bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ olu ye daganko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔla bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔ ta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaru o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyew ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliyew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira ko banamini o fanga ka bon aw ka wulikajɔ la fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka kosɛbɛw aw bɛ se ka u bila ka wagati wɛrɛw kɔnɔ kamasɔrɔ dalakan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛya bɛ olu lawaleyali la wa dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati o aw ka kɔlɔsi aw yɛrɛ la mɔgɔ dalaɲini mɔgɔw olu kun dalen don aw kan ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala adama ka so funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ bɔta o de ka ca ka tɛmɛ donta kan aw ka hakili to aw ka sɔrɔ kɛcogo la fitini min bɛ aw bolo ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la k'olu bɛna bɔ aw bolo ka sɔrɔ aw yɛrɛ t'a dɔn a bɔla aw bolo cogoya min na depansiw kun dalen don aw kan depansi minnu ni o bɛna kɛ sababu ye ka se ka yɛrɛkɛliw don aw ka kow la wulikajɔ siraw olu fana datugulen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mɛ kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala dawuda ka so funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya gɛlɛya bɛ o la kosɛbɛ kamasɔrɔ aw bɛ kuma minnu bɔ aw da ka fɔ mɔgɔw ye walima aw bɛ kuma minnu bɔ aw da ka ɲɛsin mɔgɔw ma ko o kuma ninnu bɛ se ka kɛ kuma jugu ye ka se ka lagosi lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko fo aw ka se aw kuma fɔcogo la kamasɔrɔ aw ni mɔgɔw tɛna ɲɔgɔn faamu hakilinaw la dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se k'aw jigida garisɛgɛ balilenw kan ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasoso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw olu ɲɛsinen don aw ma kibaruya dumanw kibaruya nafamaw olu ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw k'a ka wulikajɔw banba ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la a b'a yira k'a fɔ aw fɛlen don fana aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun in ye dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Ibrahima ka so samiya kalo 2nan denw Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kunnafoni jugumanw fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ kunnafoni siraw olu barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma layidukan fɛn fɛn bɛ fɔ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka na aw jigi da olu kan a ka ca la layidukan ninnu bɛ se ka lawaleya don wɛrɛ nataw kɔnɔna na wa juru bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka gɛlɛn ko aw ka se ka aw tɛgɛ da olu kan aw k'aw kɔlɔsi fana bɔta o fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan nka kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la kana bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala isa ka so samiya kalo sabanan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ni yɛlɛdaw ɲɛsinen don aw ma kosɛbɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la aw bɛna kunkɔrɔtaw ani kibaruya dumanw ni kibaruya nafamaw aw dɔnbaga kura ye o wa ni mɔgɔ minnu fana bɛna ɲɔgɔn kunbɛn ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se k'aw jigi da o kan mɔgɔ u bɛ se ka kɛ sababu ye don nataw kɔnɔna na ka se ka wasa lase aw ma jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la kana bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso furuso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala umaru ka so kawla kalo fɔlɔ denw balanso ni dɔgɔkun kɔnɔna na k'aw hakili to aw yɛrɛ la n'o tɛ ko aw yɛrɛ bɛ kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye kamasɔrɔ aw ka ko dɔw daminɛna ni nafa kan ka sɔrɔ olu la don nataw kɔnɔna na nka n'aw ma hakili to aw yɛrɛ la aw yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye k'o ko tiɲɛ aw yɛrɛ bolo wa aw ka se ka kumaw fɔcogo la n'o tɛ aw kɔni ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala ayuba ka so kawla kalo filanan denw scorpion ni dɔgɔkun kɔnɔna na mankanw olu de kundalen don aw kan mɔgɔ dalaɲini mɔgɔw kundalen don aw kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na fo aw ka se aw ka kow kɛcogo la aw ka se aw dusu la aw ka dusu bila ni dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ ko fitini a bɛ se ka taa ka aw bolo dan ni dɔgɔkun kɔnɔna na wa faratima yɔrɔ aw bɛ se ka aw kɔlɔsi o yɔrɔ ninnu na fana bigani walew bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɛnɛya siraw sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la kana bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala alaw tala ka so sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na ɲɔgɔn kunbɛw olu de barikalen don aw ka ko la sigi ka kumaw wasaw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira k'a fɔ ko aw dalakaw barikalen don ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw faratila ka kuma lankolonw fɔ walima ka kumaw fɔ kuma minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka dekun lase aw yɛrɛ ma o kuma ninnu caman bɛ se ka to aw nɔfɛ fo wagati janw kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ fo aw ka se ka kumaw kɛcogo la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa solomana ka so fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdɔw olu ɲɛsinen don aw ma hali n'a sɔrɔla donta o fanga ka dɔgɔ nka aw fɛlen don kosɛbɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw dalakan bɛ se ka wasa lase aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'u ka fariganw fiɲɛ bɛna bɔ nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye nka donta o fanga ka dɔgɔ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na kana bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala badara ali ka so fonɛnɛ kalo filanan denw verseau ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw yɛrɛ t'a dɔn aw bɛna sira kelen min ta k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw ka hakilina kow ka ca a ka ca la fana sira kelen ta n'o tɛ dɔgɔkun bɛ se ka kɛ birisa ɲagami ye aw bolo kamasɔrɔ hakilina filafilaw ani sigasigaw olu b'a aw ka ko la kosɛbɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ fo aw ka sira kelen ta ka se ka hakilina kelen ta o de bɛ aw dɛmɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa ni yɛlɛdaw lase aw ma nka dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilen dɔw kan o garisɛgɛ balilen ninnu yɛrɛ fana bɛ se ka olu sɔrɔlen kɔfɛ o bɛ se ka bɔ aw bolo fana k'a sɔrɔ aw yɛrɛ ka laɲini tɛ o b'a yira k'a fɔ ko bɔta o fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na kana bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala nuhun ka so fonɛnɛ kalo sabanan denw poisson ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fariganw olu kundalen don aw kan dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma sumaya walew hali layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ se ka aw jigi da olu waleyali kan dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔna na
dɔgɔkun laban yɔrɔw olu de barikalen don aw bolo ka tɛmɛ dɔgɔkun daminɛ kan. O b'a yira aw bɛ dɔgɔkun daminɛ sumaya walew la, fariganw olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. N balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ka aw ladɔnniya ko an bɛ wagati min na sisan o ye fonɛnɛ kalo sabanan de. An bɛ pɔsɔn mɔgɔw ka wagati la nin wagati in kɔnɔna na. Kibaruya min bɛ yen nɔ a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan, dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin jamakulu bɛɛ lajɛlen ma bakuruba la. Dɔgɔkun ka girin. A b'a yira k'a fɔ halisa mɔgɔw ka wulikajɔw banban ka se ka u ka laɲiniw nɔfɛ. O de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa ni yɛlɛda lase mɔgɔw ma. N'o tɛ ni e saliyala nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, i ka garisɛgɛ ani ka nisɔndiya ko minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase i ma, olu bɛ se ka taa k'i to kamasɔrɔ dɔgɔkun ka girin. Nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la. N bɛ n kanubagaw bɛɛ lajɛlen fɔ, an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen, Mali kɔnɔ yan fo Mali kɔ kan. An b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ, Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Halisa Ala k'an ka jamana basigi.